Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Mmadou commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de ka bɛ bi kunnafoniw la suma be bi araba ye araba mina bɛnnen bɛ nazarasan kalo 8 utukalo do bi o tile 21 ka bɛ 2024 sama farafingalo min n'o ye dumama kɔnɔ ye bi o tile 16 ye jate la san kalo 2 do hijira san 1446 san dugu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ kawlana k'a fɔ furancɛla fanga sigilen an ka jamana kunna o ye sanji 4 dafa o san 4 dafa kɔnɛ na baaraw kɛra cogo di ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la utokalo tile 19 o dongɛrɛlen ye maa minnu n'u bɛ dɛmɛ don maaw ma olu tɔgɔla don o laadaw tilenna an ka jamana kɔnɔ na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an balana k'a fɔ sɛnɛkɛlaw bi jamana kɔnɔ na jamana duloma y'olu ye nka sɛnɛkɛlaw k'u kɛmɛ bolo kɔfɛta fɛn ye u ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛ ni ka ɲɛfɔli k'o ko kun kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la muntugula sira bi muntugula bɛna ɲini ka tigɛ ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ minnu bɛ yen n'a n'olu bɛ danbɔ o wulikajɔ min bɛ n'a sɔrɔ o kɛra sifinnakaw fɛ olu ye wulikajɔ kɛ ni ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ k'u ka sira kɔni fɛɛrɛ ka k'a la o kɔfɛ mɛrilakaw yɛrɛ olu ka jaabi ye mun ye o bɛna sɔrɔ kunnafoni kɔnɔ na k'a fɔra kunnafoni wɛrɛ bɛna fara lasabɔlɔkɛ na de ka Fabila Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnlen min n'a kiiri sigira kalo 2 bɔɲɔngo yuruguyurugu ni dunkojuguya o kɛlɛli papiye langolow o kiiri baara minnu n'i y'a sɔrɔ n'olu daminɛna n'a kun kan ka cɛ utukalo tile 30 yɛrɛ waatiw kɔnɔ na o kiiri baara min bɛ sen na nɛnɛ tɛmɛnen na Bakari Cogola n'i y'a sɔrɔ ale cikɛlaw ka ɲɛma kɔrɔ ye ale tɔgɔla kiiri o dayɛlɛla kɔnɔ na o senfɛ cikɛlaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen dɔ fɛ ni kana ye a kɛnɛ kan k'o sɔrɔ kɛ kiiribulon in kɔnɔ na yamaruya bilen don maaw ma k'a fɔ u bɛ se ka na kiiri ni ka se ka na lajɛ a kiiri kɔni jijara kosɛbɛ kosɛbɛ lafatalikɛlaw n'o ye Bakari Cogola ka sonalidonnaw ale ni kiiri sariyatigilaw yɛrɛ sariyakisɛw olu taara kɛnɛ kan kosɛbɛ sariyaw ka se k'a walawala maaw ɲɛkɔrɔ ka ɲininkali caman bɛ yen minnu kɛra jaabi dira olu caman fɛ kuma min na ni kuma dira Bakari Cogola ma Bakari Cogola yɛrɛ k'a fɔ fɛn minnu fɔlen b'ale nɔ na ko ala b'a dɔn kira b'a dɔn ale Bakari Cogola k'ale nɔ t'u la ko ale Bakari Cogola ale cikɛlaw ka ɲɛmaya min kɛ u b'a la ka yɛrɛ ko kuma min fɔ ko a nafolo kasabi ko a donna cikɛlaw yɛrɛ ka lakɔgɔli cikɛla ɲɛmaw yɔrɔ ni yɔrɔ u ka lakɔgɔli ko nafolo ninnu donna o da fɛ a dira kun min kama cikɛlaw n'a kan ka taa olu ka hukumu kɔnɔna na ko a taara olu hukumu kɔnɔna na nka ale Bakari Cogola ko fɛn min fɔra ale la ale y'a dɔn k'ale bɛ jafa min kɔnɔ na k'o jafa tɛ dɔ ye dɛ an ka minisiri ɲɛmakɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Bubu Sise Elhaji Dibiri Mohamɛdi Kɛta ala ka hinɛ la o ka fanga waati minisiri ɲɛma laban min tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Bubu Sise k'ale bɛ u ka janfa hali jamanatigi yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ Elhaji Dibiri Mohamɛdi Kɛta ye a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ k'ale b'olu janfaw ni minɛnw kɔnɔ na ko ani o kɔfɛ a tun bɛ jɛkulu min kɔnɔ na o wari baarakɛla dɔ n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ fajalana k'ale bɛ ninnu ka janfa kɔnɔ k'a fɔ k'ale Bakari Cogola a tɛgɛ kɔni ɲɛsin ma ale ma fɛn min nɔfɛ ko ale kɔni b'a dɔn ale nɔ tɛ nka ko nin bɛɛ lajɛlen la ale kɛ kalanbaliya ko de kama ko nin b'a fɛ ka dabiri ale dala o ma ninnu fɛ nka ale dalen b'a la sariya tigilamaw u bɛ baara min kama u b'a ɲɛ dɔn hali bi a ka jateminɛ a ye fɛn minnu fɔ ale dama la k'a fɔ k'ale nɔ tɛ ko la sariya tigilamaw u ye lamɛnniw kɛ kiiribulon ɲɛmaw sigi kɛnɛ bɛ k'olu kɔnɔ a baaraw bɛna kɛ cogo jumɛn de la bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ni ka jaabi kɔnɔ an ka sariya tigilamaw maa caman ka fɔ la k'u bɛ foli k'u la nin waleya min n'a kɛra olu y'a ye k'a fɔ ko danaya kɔni k'a bɛ kiiribulon in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ nin kiiri kɛrɛnkɛrɛnlen min sigilen filɛ ko sariya tigilamaw b'a la k'u ka baara kɛ ɲininkaliw wa u k'u ka baara kɛ k'u tɛ b'u ja kan wala k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ an bɛ dugawu kɛ jaabi o jaabi n'o da kɛra an ka jamana na kiiri ninnu kɔnɔna na yarabi ala k'o sabati n'an bɔra yen Masina marabolo kɔnɔna na ba kɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ lakanabaliya min n'a baaraw n'a bɛ sen ka o yɔrɔ la kabini sangajan Karakaw fɛ n'o ye Masina yɛrɛ komini dugu dɔ ye wulikajɔ kɛbaaw n'u kɛlen bɛ ka embargo sigi Karakaw da la Karakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ hali bi sanga ni waati bɛɛ ale kɔnɔ marifakan kɔni k'a bɛ don olu kan nka ka sanga ni kunnafoniw ye n'an y'o kunnafoniw sɔrɔ a yɛlɛ k'a fɔ ko nin waati in na ko lakanabaaw bɛ laraw la yɔrɔw la mɔmɔniw na ka taa kungow kɔnɔna na min ye basigi yɛrɛ a bɛ se ka sigida ninnu sɔrɔ cogo min na
an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn basigi lafiya ye o bɛna sira o sira fɛ Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye furancɛla fanga sigilen an ka jamana kunna sanji 4 bɔɲɔngo o sanji 4 min n'i y'a sɔrɔ o kɛra kɔnɛ na Mali taabolo kura o secrétaire général n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Sulemani Konate ni bɛlɛli kama Bakore olu hakilila ye mun ye furancɛla fanga ka san 4 kɔnɛ na an ka lamɛn. Ni ye a lajɛ caman kɛra camanba yɛrɛ de kɛra i y'a lajɛ jamana yɛrɛ ka réforme politique et institutionnelle olu caman kɛra plan sécuritaire la camanba de kɛra collaboration ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ani marabagajuguw ni ɲɔgɔn cɛ accord minnu tun bɛ yen o accord caman bilala ji la an bɛ se k'a fɔ k'an bɔra CEDEAO la AES nana n'i y'a lajɛ sécurité bolo ma jamana institution a bɛ Mali fan bɛɛ bi transition nana ka sɔrɔ Mali administration tun tɛ yɔrɔ caman na administration seginna o bɛɛ la bi a ka can santé siraw fɛ plateau technique caman amélioré la an ka dɔgɔtɔrɔsow la dun ka fa o bɛ Ala bolo an bɛ Ala deli hali bi Ala ka dun ka fa in sabati ka taa fɛ parce que sɛnɛ tun tɛ ka se ka kɛ yɔrɔ caman na san laban tɛmɛnen ninnu na an dun ka jamana in dun ka fa a sirilen don sɛnɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ a ka ca Ala fɛ sécurité bɛ ka na cogo min na ni sɛnɛkɛlaw sera ka sɛnɛ kɛ yɔrɔw bɛɛ la ka ca Ala fɛ o fana camanba bɛ bɔ o gɛlɛyaw fana la an b'a fɔ n ko bilan c'est positif. Ni tun ye Sulemani Konate ni bɛlɛli kama Bakore Mali taabolo kura jɛkulu min bɛ yen o secrétaire général don kalatigi kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi furancɛla fanga ka san 4 kɔnɛ na ko baaraw taabolo kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ n'an bɔra yen hukumu kelen kɔnɔ jɛkulu min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ ko buna adamadenw u ka gɛlɛya ko yɛrɛ ka se o kɛlɛ n'i y'a sɔrɔ o ye ficheur ye o jɛkulu ɲɛmaa Mariam Kone ale yɛrɛ bɛ hakilila di furancɛla fanga ka san 4 kan a ye kuma min fɔ o filɛ. A daminɛ hakilila sa ko nɔgɔyaw bɛna kɛ lakana ta fan fɛ Kidali minɛlen kɔni kɛra nisɔndiya koba ye an bɛɛ ma nka an na tila ka na ye Mali yɛrɛ fan caman bɛ jihadistu k'a tɔɔrɔ kɔnɔ n'i y'a daminɛ k'a dɔn jamana kan ka na kɔlɔn kɔnɔna ninnu na ani san mara ninnu bɛɛ dun ye yɔrɔ ye sɛnɛ de bɛ k'a yɔrɔ minnu na minnu b'a to yɛrɛ an ka da dumunifɛnw bɛ nɔgɔya nka ɲinan caman ma se ka sɛnɛ kɛ dugu caman wulila n'an bɔra o fana sɔrɔ yɛrɛ taabolo la maliyɛn sɛgɛnna ɲinan kurantigɛ in yɛrɛ ye camanba kɛ maliyɛn ka degun na ni ye sudelikɛlaw ye tailleur fɛn fɛn ka baara sirilen don kuran na ɲinan olu ma lafiya o kuranko fana mɔgɔ hakili la ko a daminɛlen filɛ nin k'a bɛna kɛ 24/24 a tɛ ka ko ye bilen sanjiko fana nana don a la ji ye kasara caman don mɔgɔw kun ɲinan n'olu fana nana fara gɛlɛya tɔw kan gɛlɛya bɛ farala gɛlɛya kan an b'a ɲini Mali gouvernement de fɛ sa k'i jija a ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnni ni fɛɛrɛ teliman dɔw sigi walasa an bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔ n'o tɛ ni transition san 4 tiɲɛ na maliyɛn m'a fɔ ko alhamdulillah. Ni tun ye Mariam Kone Vichar ni tun y'ale kan ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi lafiya o bɛna sira o sira fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'o lasabati n'an bɔra ye kulu minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ bunadamadenw yɛrɛ n'u ye gɛlɛya sɔrɔ ka se ka dɛmɛya don olu ma olu tɔgɔ la don utukalo tile 19 o laada bɛ tile diɲɛsɛgilandi kɔnɔ na o ɲɛnɛmayara anw ka jamana kɔnɔ na o sen fɛ o siya ɲɛma Ibrahim Kone ale ye kuma min fɔ a ko sen fɛ o filɛ. Ɲinɛ ye a san 21 tiɲɛni dɔ kɛra Iraki jamana kan a tiɲɛni sen fɛ dɛmɛbaga jɛkulu mɔgɔ 27 de bɔnɛna nin na ani mɔgɔ min banana o ka ca ni mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 50 o bɛ bɛn utikalo tile 19 de ma o don o waleya cɛjugu min kɛra ka ɲɛsin dɛmɛbaga jɛkulu ma Nations Unies cakɛda belebeleba o y'a décidé k'a fɔ ko u bɛ nin utikalo tile 19 ye k'a kɛ don ye k'a kɛ tasibila don ye ka ɲɛsin dɛmɛbaga jɛkulu ma donc mɔgɔ minnu bɛ bana baara kɔnɔna la ani dɔw yɛrɛ nin bɛ to a la donc o de hukumu kɔnɔna la bi an farala ɲɔgɔn kan yan ani gouvernement mɔgɔw ka tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma minnu banana baara kɔnɔna la ou bien minnu nin tora baara kɔnɔna la gɛlɛya b'a kɔnɔna la parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ jamana fan dɔw la u mago bɛ dɛmɛ na donc a ka gɛlɛya an ka se u ma mais an bɛ gɛlɛya cogo bɛɛ la ka taa se olu ma mais tuma dɔ la i taatɔ k'i bɛ taa olu lajɛ olu mago bɛ dɛmɛ na i tɛ se ka taa. Ni tun ye OSIA o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Ibrahim Kone la kɛnɛ in kan Mali gouvernement jɔyɔrɔ falen tun bɛ ministre fɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli ma o ka kalatigi tun bɛ kɛnɛ kan n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Dr Ndoma Abdoulaye Gindo ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. c'est-à-dire minnu bɛ dɛmɛ kɛ gɛlɛya kɔnɔna la kasara min mana sɔrɔ a kɛra kɛlɛ sira ye o a kɛra ji ka boli sira ye o en tout cas min degun minnu b'an kan n'a bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bila soit u ka b'o sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ ou bien u yɛrɛ sigiyɔrɔ la u bɛ tila ka dɛmɛ ɲini minnu b'an dɛmɛ o kɔnɔna la bi ye tasibila ye ka ɲɛsin olu ma parce que a yira k'a fɔ ko malgré u b'an dɛmɛ mais a ka ca Ala fɛ kuma caman u yɛrɛ bɛ ntanya u ka baara kɔnɔna la o la donc kabini 2023 an y'a ye k'a fɔ ko caman faral'o kan donc kɛrɛnkɛrɛnnen don an ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma
k'a yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔ an hakili b'u la an miiri b'u la wa u bɛ dɛmɛ min s'an ma a bɛ se jamana kɔnɔdenw ma ka hali bi gouvernement ka foli ani tanu k'o lase u ma. Ni tun ye ministre so tɔgɔ la Tom Abdoulaye Gino ni tun ale kan ye a fɔra cogo min na yarabi Ala k'a bila sababa minɛn kɔnɔ na maa minnu bɛ gɛlɛya sɔrɔ bunadamadenw yɛrɛ ka dɛmɛ sen fɛ yarabi gɛlɛya ninnu Ala k'a bɛɛ lajɛlen furakɛ. N'an bɔra ye météo n'o ye waati jateminɛna cakɛda ye olu y'a yira k'a fɔ nin waati laban nin kɔnɔ na sanw nana nka hali bi maaw k'u jantu yɛrɛ la ko san a ma kɔ tigɛ dɛ ko san min ɲɛfɛ ka na min bɛ n'a bɛ se ka tiɲɛni kɛ maaw kan k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la cogo min na o kuma bɛɛ lajɛlen jaabi minɛna ka bɔ maa min da la n'o ye météo baarakɛla dɔ ye Amadu Jakite ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Dɔgɔkun tɛmɛnen in na san nata cayara a kɛra kɔlɔlɔ yɛrɛ jamana fan dɔw fɛ a kɛra kɔlɔlɔ ye Gawo mara la Bamakɔ fan dɔw fɛ Segu mara la jamana fan caman fɛ ji ye tiɲɛni kɛ donc nin dɔgɔkun in fɛnɛ la ji nata bɛna caya tuguni donc an b'a ɲini jamanadenw fɛ u k'u farati mɔgɔ minnu bɛ babolow kan mɔgɔ minnu ka sow bɛ dingɛ kɔnɔnaw la u ka fɛɛrɛ kɛ u ka yen yɔrɔ ninnu bila ou bien u ka disposition ta mun b'u makaran k'u niw makaran parce que ni san nana a san caman ni fanga bɛ na a bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ a la u k'u tulomada kuma bɛɛ ka météo kunnafoniw suit n'u ye météo kunnafoniw suit ni sanko bɛ sen na ou bien ni san bɛ nalen n'a san bɛ na caya n'a tɛ na caya u b'o kunnafoni sɔrɔ donc ni san bɛ na caya sisan n'o y'a sɔrɔ u sigilen bɛ yɔrɔ minnu na u kan ka yen yɔrɔ ninnu bila ka taa yɔrɔ la yɔrɔ minnu tɛ dingɛ kɔnɔna ye ou bien yɔrɔ minnu tɛ babolo ye ou bien n'u u kan ka disposition minnu yɛrɛ ta ka yɛlɛ sow sanfɛ ou bien n'u bɛ fɛn minnu kɛ quand même ni ye météo kunnafoni lamɛn déjà o ye kunnafoni dɔ i bolo min b'i permettre ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ k'i yɛrɛ ni makaran donc an b'a ɲini u fɛ fɛnɛ fɛn caman bɛ yen nɔ hali ni san nana san bɛ se ka tile ka na mais ni ji ma boli yɔrɔ sɔrɔ ji bɛ obligé ka sigi yɔrɔ la ka tila ka don mɔgɔw kan parce que mɔgɔw caman bɛ yen nɔ duguba kɔnɔnaw la u b'u ka ɲamanw de labɔ ka a fili ne dun y'i ka ɲaman fili a bɛ taa bin a bɛ taa kɛ dɔ de kɛyɔrɔ la wa fɛnɛ ji boli sira ninnu a b'olu de girin n'a y'olu girin olu ka ji ka boli o sira ninnu fɛ ka taa baw ni kɔdingɛw kɔnɔ ji bɛ sigi ji tɛ taa sira sɔrɔ dɔ bɛ fara ji fanga kan dɔ bɛ fara a janya n'a a fanga kan f'a bɛ don mɔgɔw kan a bɛ tiɲɛniw kɛ donc an b'a ɲini o mɔgɔ ninnu fɛ vraiment u ka fɛɛrɛ kɛ u k'o dabila. Ni tun ye Amadu Jakite météo kɛrɛnkɛrɛnnenya o baarakɛla don kuma tɛ dɔ de bɛ janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi an k'an janto an yɛrɛ la n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la min ye ji kasaraw hali n'a nana an bɛ se ka kunbɛn o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ Ala k'u hakililaw ni k'olu yakubaya n'an bɔra ye muso denmisɛnnin 30 bɔɲɔngo olu tun bɛ kalan na bɔlɔlɔsira sanfɛla la o kalan tɛ dɔ yɛrɛ ka se ka wulikajɔw kɛ jamana yɛrɛ ka ɲɛta kun olu bɛ se ka lasaba cogo jumɛn de la a kɛnɛ kan min ka dɔn k'a fɔ kalan in bannen kɔfɛ a dɔw bɛ yen ni ka se ka sɛbɛn d'u ma maa minnu ye kalan in sɔrɔ baara in kun ye fɛn jumɛn de ye a maa dɔ b'u ka sira di an k'u lamɛn. diɲɛ kɔnɔ san o san kalo 4nan dɔgɔkun 4nan o dɔgɔkun 4nan in fana tile 4nan diɲɛ kɔnɔ o don in de kɛrɛnkɛrɛnlen don ka ɲɛsin an denmusow ma c'est à dire musolakaw minnu bɛ technologie n'an b'a fɔ o ma ko subahana mansin olu o domaine kɔnɔ kalan in kɔni a kun cɛra bi et puis an ye u ka diplôme d'u ma ka baarakɛminɛn fana d'u ma. Awɔ an bɔra ka musomani mɔgɔ 30 kalan réseau informatique dilancogo la n'a bɛ fɔ o ma ka ordinateur caman la baara ɲɔgɔn fɛ an bɛ mun f'u ye kalankuncɛ sɛbɛn dir'u ma nin na mais u k'a lawaleya ka ɲɛ u ka continuer hali bi u ka recherche k'u yɛrɛ ye u ka ɲininkaliw kɛ ɲininkaliw bɛ kɛ bɔlɔlɔ kan ɲininkaliw bɛ kɛ kɔrɔw yɔrɔ ɲininkaliw bɛ kɛ u ka karamɔgɔw yɔrɔ pour que u bɛ se ka mun kalan u bɛ se ka dɔ fara a kan hali bi ani ka lawaleya cogo ɲuman na. Ne ye fɛn caman faamuya la an ye cours dɔ suit en ligne an ye semaine kelen kɛ pratique la u sera k'an dege o ye ka câble internet k'a dilan bolo la parce que an caman kun hakilila la k'a bɛ bɔ usine de la ten ka na ja a bɛ se ka kɛ bolo la an sera ka routeur o ni point d'accès olu de bɛ wifi di mɔgɔw ma so entreprise la donc an sera k'olu configuration kɛ. u ka baara ni an ka baara de don jeune fille ka problème o y'an yɛrɛ bɛɛ ka problème ye parce que an ka jamana na bɛɛ hakilila internet ko ni ani informatique ko ni cɛ ko de don alors que bi bɛɛ b'a dɔn musomani yɛrɛ bɛ se ka baara ɲuman k'a la ka tɛmɛ cɛ yɛrɛ kan. Ni tun ye maa dɔw kan ye a ko senfɛ an bɛ dugawu kɛ kalan min dilen filu ma yarabi Ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye muntugula sira ni sɔmiyɛ daminɛna ni ji yɛrɛ cayara dɔrɔn a bɛ kɛ ko min na fɔ a ka tigɛ ka bɔ a kɛrɛdafɛ dugu la wa ɲinɛnsan kɔnɛ na san bɛ kɛ caya cogo min na sira in kɔni waati dɔ tɛmɛna a tun bɛ ɲini kana tigɛ yɛrɛ nin waati in na labɛn dɔw bɛ senna a sanfɛ nka ji ye cɛnni min ta ka ɲɛsin a sira ma o kɛra so ye sifinnakaw olu ka bɔ ni ka sira tigɛ dɔgɔfɛrɛn tɛmɛnen na k'u ŋaniya yira ka wele bila ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma o ko senfɛ dɔw ka fɔ la ko jalakili tɛgɛkɔni ɲɛ bɛ sin mairelakaw de ma an yɛrɛ wulani ka taa ɲininkali kɛ mairelakaw la nin baara min kɛlen filɛ olu jɔyɔrɔ ye mun ye
u b'a la ka mun ni mun de kɛ ni nin baara in bɛ se ka kɛ mairie kɔnɔna na maire ka dangan sabanan an ye ɲininkali k'ale yɛrɛ la a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ an ye nin baara in nana cogo min an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Sidiya Dunya, ne ye maire ka 3e adjoint n'u b'a fɔ maire ka dangan sabanan Muntugula mairie kɔnɔna la yan nɔ. Monsieur le maire ka sifinnakaw bɔra ka siratigɛ dɔ kɛ ko u ka sira a tiɲɛna kosɛbɛ o min kɛra mairie ka wulikajɔ kɛra mun y'o la. An bɛ an ka sifinnakaw fɔ n'o y'an ka jeunesse ye ni nisɔndiyakobaw na bi anw ka fierté y'an ka jeunesse ye bi parce que anw mana kamana kan fɛn o fɛn na jeunesse bɛ wuli k'i jɔ anw ɲɛfɛ fosi t'anw ni jeunesse ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛn ni kelenya tɛ. ko entreprise bɛ don ka taa bɛlɛbɔyɔrɔw ni bɛlɛcɛyɔrɔw bɛ aw fɛ yen ko nka k'o n'a ta bɛn ko Muntugula sira tiɲɛni qu'est-ce que mairie y'a ka kɛta kɛ o la. I ka ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman bɛ fili la entreprise ninnu ka ko la. I b'a sɔrɔ décision directe bɛ entreprise ninnu ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ maire tɛ se k'u ka baara bali mais maire fana bɛ se ka laɲini k'u fɛ k'a fɔ n'i sigira an ka commune kɔnɔ i ka nin baara kɛ i ka nin baara kɛ mais anw ka entreprise fɛn o fɛn sigira laɲini min kɛ n'u fɛ o si ma se ka baara kɛ maire yɛrɛ kuma n'u fɛ an ye réunion caman kɛ maire yɛrɛ bɛ wuli waati bɛɛ a b'a ka mobili ta a bɛ taa entreprise ninnu a bɛ taa directeur ninnu fɛ yen ka kuma n'u ye a ye wuli a ka na baara kɛ sani mɔgɔw ka révolte a kama aw ye maliyɛn i n'a fɔ maliyɛn cogo mais n'i sigira yɔrɔ la k'i bɛ n'i ka hakɛ ɲini i fana k'i jɛ commune denw ka hakɛ i k'o bato mais anw y'a ye anw bɛ taa mun nɔfɛ u tɛ ka baara kɛ ni anw ka jeunesse nana ye k'a fɔ vraiment n'u ma wuli k'anw dɛmɛ an ka baara la an ka siraw tɛna dilan ni jeunesse wulila ka na sira tigɛ n'i nana sigi an ka commune kɔnɔ k'i bɛ ka hɛrɛ ɲini an fana ka hɛrɛ fana min il faut k'i fana k'i hakili to la donc ne b'an ka jeunesse fo yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ jeunesse k'a bila u kunna n'u y'u kɔfilɛ su an b'u kɔ n'u y'u kɔfilɛ tile an b'u kɔ a kana k'u ɲɛna k'a fɔ maire bɛ ka fɛn dɔ de minɛ entreprise ninnu bolo pour que u ka se ka bali ka an ka sira dilan o mɔgɔ kelen t'anw ka maire la k'a fɔ min bɛ dɔrɔmɛ kelen minɛ entreprise bolo k'a fɔ u ka bali ka sira in dilan ni sira in dilanna o tɔgɔ duman bɛ di jɔn ma o bɛ di maire lakaw de ma mais ni sira ma dilan tɔgɔ jugu ye jɔn ta ye tɔgɔ jugu y'anw de ta ye Abulayi Kulubali n bɛ min f'i ɲɛna anw ka maire yɛrɛ kumakan n'i y'a sɔrɔ entreprise min bɛ yen nɔ k'a fɔ i bɛna wari sara mairie ye ko mairie bɛ k'a dogo population na réseau ko tile na Abulayi k'a publier k'a yɛrɛ jɛ la a tigi ka bɔ a kana n ka kuma démenti k'a yɛrɛ k'a fɔ a ye nkalon tigɛ an bɛ nin wari sara an bɛ nin wari sara mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ k'a fɔ bɛ dɔɔnin sara mairie a dan tun ye sukariko kelen bɛ yen mais maire y'a yira n na sukariko yɛrɛ bɛ ka fitini fitini min sara mairie a bɛ san damadɔ bɔ a tɛ dɔrɔmɛ kelen sara mairie ye entreprise min dun b'an ka commune kɔnɔ ka ca mais n'a bɔra sukariko kelen pe la entreprise si tɛ yen k'a fɔ min bɛna dɔrɔmɛ kelen di mairie ma k'a fɔ mairie ka nin don commune ka développement da fɛ o tɛ yen an dun tɛ se k'u bali ka na baara kɛ parce que u bɔra décision min ye jamana yɔrɔ kana o ka girin k'a fɔ anw bɛ se ka dan sigi u ka baara la an tun dalen don jeunesse la mais dɔ fara kan tɛna an y'a triplé de ala ni jeunesse jɔlen don jɔyɔrɔ min na an ka commune kɔnɔna la bi jɛgɛ fanga ye ji ye cogo min na anw ka fanga fana de y'an ka jeunesse ye ten commune a développement bɛ maire ni jeunesse de bolo jeunesse bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la o bɛ mairilakaw ka kɛlɛ de la bi jamana mara n'i y'a ta k'a lajɛ bi a bɛ sifinnakaw de bolo n'o ye jeunesse ye an ka jamana tigi yɛrɛ n'o ye Asimi Goyita ye ale yɛrɛ y'a yira jeunesse la k'a fɔ ko ni ale échouera ale ma échoué jeunesse de échouera o b'a yira de k'a fɔ ko n'i y'a mɛn ko fanga bɛ jamana la bi jeunesse de don maire tɛ se ka wuli ka ko dɔw kɛ mais n'i kɔfilɛ n'i y'a ye k'a fɔ jeunesse jɔlen don i kɔfɛ a b'i yɛrɛ fana nisɔndiya k'i bila sira dɔ kan min ye jamana ɲɛtaga sira ye an ka jeunesse ye mɔgɔ faamuyalen don mɔgɔ hakilitigiw don u y'a dɔn mairie bɛ baara min na n'u ma wuli ka mairie dɛmɛ baara in na mairie kelen fanga tɛ se baara in na o la u wulila k'u yɛrɛ jɔ u kolo la k'a yɛrɛ k'a fɔ commune baara mairie dɔrɔn tɛ se ka kɛ parce que baara ye continuité de n'anw tɛ yen don min na jeunesse ninnu cira dɔw bɛ se ka na anw nɔ la donc u y'a bila u kunna commune n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ an bɛɛ n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ an bɛɛ o la anw ka jeunesse ye wuli ka jɔba min kɛ ka se ka dɔ fara anw fanga kan u ma mɔgɔ ka fɛn tiɲɛ u y'a kɛ ni bonya kɔnɔna ye anw fana y'a bila an kɔnɔ la k'a fɔ don natɔ la anw ka commune bɛ na mɔgɔ ɲuman dɔw sɔrɔ n'anw tɛ yen don min na parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ wuli ka ni ɲɔgɔnna kɛlɛ kɛ mɔgɔ si ma kɛlɛ kɛ a ye 200 di an ka bila poche kɔnɔ bɛɛ ko ka kɛlɛ kɛ sira ka dilan mɔgɔ mɔgɔ bɛ tɛmɛ Muntugula commune fɛ bɛɛ ka lafiya u ye kɛlɛ kɛ ni bɛɛ tɔgɔ ye ne b'a bila an kunna k'a fɔ don natɔ la an kɔni bɛ yen nɔ bi mais sini jeunesse min bɛ ka kɛlɛ kɛ nin olu dɔw fana bɛ se ka kɛ mairie ɲɛmɔgɔ ye olu bɛ se ka kɛ maire ye ala y'a nɔgɔya olu ye san min na peut-être anw dɛsɛra yɔrɔ min na olu bɛ se ka tɛmɛ o la o ye baara de ye ne kɔni bɛ min kɔni fɔ an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ commune baara mɔgɔ kelen tɛ se a bɛ se ka anw dɛsɛra fɛn dɔ la minnu bɛ na fɔ u bɛ se ka tɛmɛ o la a bɛ se ka kɛ jeunesse nin yɛrɛ fana minnu bɛ yan nɔ bi dɔw yɛrɛ bɛ se ka jamana marabaga dɔ ye min tɛ maire fana ye an ka lajɛli y'o de ye u ka wulikajɔ in na anw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ an ka hakilinaw bɛ ka ta ba la donc mɔgɔw b'a bila u kunna k'a fɔ anw n'an ka jeunesse bɛ kɛlɛ la anw n'an ka jeunesse tɛ kɛlɛ la dɛ dɔɔni dɔɔni sisan anw ka nafasɔrɔ sira bila a bɛ na tigɛ parce que dugu ka développement ye sira de ye ni sira tɛ yen u bɛ taa cogo di donc mɔgɔ min bɛ wuli k'i jɔ ko kɛlɛ kɛ walasa nafasɔrɔ sira minnu bɛ se ka don commune kɔnɔ cogoya min na e n'o tigi bɛ se ka kɛ kɛlɛkɛ ɲɔgɔn cogo di olu bɛ commune ɲɛtaga fɛ u bɛ mairie ka ɲɛtaga fɛ u bɛ jamana ka ɲɛtaga fɛ ni Muntugula commune kɛra misali ye
Mali commune kɔnɔna la bi est ce que o t'anw maire ka fierté o ye jeunesse fɛnɛ ka hakilina ye ni mɔgɔ kelen ko ko tɛ bɛn sa i b'a sɔrɔ e bɛ ka ko dɔ de laɲini ka taa i yɛrɛ kelen ka intérêt personnel la ka sɔrɔ o tɛ jama ta ye sinon n'i bɛ ka jama ka hɛrɛ ɲini mɔgɔ bɛ kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko faso sera ka dilan bɛɛ ka tɛmɛ a fɛ hɛrɛ la bɛɛ ka nafasɔrɔ sira ka tɛmɛ a fɛ n'i kan ka mɔgɔ dɛmɛ i kan k'o tigi de dɛmɛ ne kɔni bɛ laɲini kɛ an ka maire ba tɔgɔ la n'o ye Dawuda Jara ye ministère min ɲɛsinnen don jamana sirako ma depuis 2017 an donna mairie kɔnɔ ka na bila sisan na an bɛ ka laɲini sugu bɛɛ kɛ walasa an ka sira in bɛ se ka gitɔrɔn sɔrɔ cogoya min na halisa an ma gitɔrɔn sɔrɔ an kɔni bɛ laɲini kɛ jamana fɛ k'an lajɛ ala yɛrɛ jatigɛ ma ko kɔfilɛ an na muntugula sira in n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko jamana fana siraba dɔ de don adamaden hakɛ min bɛ tɛmɛ sira in fɛ tile kɔnɔ nafasɔrɔ sira min bɛ anw ka sira in kan fanga ka bon an b'a ɲini jamana fɛ u k'u kɔfilɛ muntugula commune na walasa an ka sira kelen bɛ se ka gitɔrɔn cogoya min na an kɔni b'o ɲini Asimi n'a ka gouvernement fɛ. Ni tun ye Muntugula maire ka danga sabanan Sidi y'a dunbɛ ni tun ale kan ye kuma caman bɛ yen ka bɔ fili kɔnɔna na ni ka walawalali kɛ maaw ye ani fɔraw ye kuma caman nin de bɛ ɲini maire lakaw fɛ commune de y'u ta wa u bɛ yen commune de tɔgɔ la ni fɛn dɔw kɛra u kana f'u ti kuma dɛ n'an ma kuma fɛn dɔ bɛ yen aw yɛrɛ jo don nka ti dɔn u ye kuma min fɔ n'i y'a sɔrɔ n'i y'a jateminɛ jamana de bɛ bɛɛ sanfɛ o kɛlen kɔfɛ ne k'a fɔ bɛlɛ bɛ n ka nin yɔrɔ in na a ye taa nɔfɛ ka nana ye a bɛna jamana ka nin baara in kɛ o dɔw bɛ yen olu tɛ se k'a bali maa caman bɛ yen olu tɛ nin yɔrɔ ninnu kalama nka n'u y'a ɲɛfɔ a bɛ faamuya nin b'a yira k'a fɔ n'u ka sifinnakaw u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bala yɛlɛ hakilila ye kelen bɛɛ b'a fɛ ba ka tigɛko ɲuman kɛ ne ni ɲɔgɔnnaw faamuyara a dɔ bɛ dɔ la sigi bɛ lafiya sirako in a kuma cayara 2017 kɔnɔna na ka campagne to sen na 12 fanga ɲini baaraw b'an ka politiki ɲɛma dɔ ale y'a fɔ muntugulakaw fɛ yen ko ale ka conseil ma fila ko n'olu kɔni taara dama k'ale bɛ siraba in k'ale b'a kɛ bɛlɛ ye ko siga foyi t'a la Mali cadre dɔ don a don an bɛɛ b'a kɛnɛ ka kumakan ninnu b'an bolo hali yan k'a fɔ a ka conseil kelen o ye Jalakɔrɔbuka ye kelen ye Falaninka ye ko n'olu kɛra conseil dama k'ale bɛ siraba in dilan k'a kɛ k'ale kɔni tɛna se ka gudɔrɔn kan ale bɛ siraba in k'a kɛ bɛlɛba ye ka taa ka segin tɛgɛrɛbaw fɔra kuma la wa o kɛlen ni bi cɛ an yɛrɛ tun bɛ maa minnu bɛ yen n'olu ka campagne na ni y'olu yɛrɛ wele Jalakɔrɔbugu ka taa se Falani i b'olu wele u ti téléphone yɛrɛ ta bilen sanko k'a fɔ k'i bɛ hakili jigin k'a ko kɔnɛ na o de la kuma caman b'a fɔ a ye campagne la u bɛ kuma caman fɔ an bɛ tɛgɛrɛ fɔ a la k'a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ni kuma mugu ye k'a ni sukaro ani safinɛ carton an bɛ faso feere a caman nɔfɛ k'a sɔrɔ n'u nana a kelen tɛ yen min hakili b'an na bilen wa u y'u jɔ yɛrɛ kosɛbɛ k'u ka safinɛ min n'o minɛna o y'anw ta fan ye fanga nin de bɔ a kɔnɔ o de kama politiki mɔgɔ caman bɛ bi maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ u k'o kɔni k'a taabolo ko falenkɛ don a na k'a sɔrɔ kɛ kɛwale kɔrɔw ye fɛn bɛ fɔ yɛlɛma ka don kow la sigida kɔnɔna na nin kan ka se ka nin kɛ nin kan ka se ka nin kɛ bɛɛ ye bɛɛ dɔn sigida kɔnɔna na nka tɛ ni sukaro ni safinɛ n'o de kɛra so ye ka se ka i ka komini kuturu k'a feere walima i ka dugu kuturu k'a feere a dɔ bɛ dɔ la sɔrɔlen o bɛ tila k'i kamana gan tuguni nin ɲɔgɔn hakilaw ninnu ye hakila ɲumanw ye wa u y'a fɔ cogo min na u bɛ wulikajɔ min na u n'u ka jeunesse bɛ ɲɔgɔn bolo u yɛrɛ bɛ laɲini caman b'a la minnu bɛ yen n'an y'olu seerew ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ sabati Muntugula a ka se ka kɛ gudɔrɔn ye Muntugula jama camanba bɛ tɛmɛ yen fɛ siraw bɛ tɛmɛ yen fɛ ala k'a dilanli ni k'a latigɛ n'an bɔra yen cikɛlaw jamana kɔnɔ ni yala olu jɔyɔrɔ de bɛ fɔ k'o de ka bon kosɛbɛ ka nɔgɔnkolo gɛlɛya u bɔ kɔnɔwolo de la nka u n'a tabali kɔnɔ ko cikɛlaw k'u bɛna ɲini ka bolokɔfɛtɔ fɛn ye u ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛ cikɛlaw yɛrɛ ka bɔ Mali fan bɛɛ fɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnnen na Mali faaba la Bamakɔ o senfɛ min y'a ko ɲɛmaa ye Ibrahima Kulibali faraɲɔgɔn in senfɛ ale ye min fɔ ko cikɛlaw k'u jandu yɛrɛ la k'a fɔra ko Mali ɲɛmaa dɔ y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna titre foncier ka dugukolo bɛɛ gɛlɛya wa n'o kɛra ko cikɛla sen bɛ bɔ dugukoloko la san da ɲinɛn kɔfɛ Ibrahima Kulibali kuma min fɔ o filɛ n'a sɔrɔla k'a fɔ ko maa mago bɛ cikɛlaw la jamana in kɔnɔ n'a filɛ ɲama sɔrɔ an y'o dɔn quoi a bɛɛ b'a kalama hali nɔgɔ min kan ka san ka d'a ma o b'a sɔn o la dugukoloko fana bi ten de an bɛɛ b'a dɔn bi cikɛlaw ka dugukolo bɛ ka puruti dɔɔni yɔrɔ bɛ dugukolo yɛrɛ tɛ sɛnɛkɛlaw bolo i y'a bɛɛ minɛ nka sariya bɛ yen CNP ye kɛlɛ caman de kɛ sɛnɛ sariya bɛ yen dugukolo sariya bɛ yen an ye kɛlɛ kɛ nin bɛɛ la ka cikɛlaw ka nin yɔrɔ don a kɔnɔ nka n'aw minnu ye cikɛlaw yɛrɛ ye n'a t'a dɔn baara in tɛ se ka ɲɛ a bɛ se ka kɛ cikɛla ɲɛmɔgɔ dɔw b'a dɔn mɛ n'an ma jigin dugumana na ka taa fɔ dugumisɛnninw na ka ɲɛfɔ kɛ mɔgɔw ɲɛna baara in a bɛ kɛ baara fu de ye o de y'a kɛ an ye nin atelier in labɛn ka bɔ n'a y'a ka dugu la ka na masala ka ɲɛfɔ kɛ aw ye tile fila in na Mali faamaba dɔ bɔra k'a fɔ ko san 10 de dilen bɛ maliyɛn bɛɛ ma ni dugukolo b'i bolo n'i ma titre foncier dilan la ko foyi t'i bolo o yɛrɛ kuma juguba de don parce que o kɔrɔ ye k'u bɛna sɛnɛkɛla bɛɛ ka dugukolo minɛ na parce que cikɛla si tɛ yen min bɛ se ka titre foncier dilan i ka dugukolo ne bɛ min fɔ an ɲɛna a ye wuli k'a jɔ politique kɛ waati sera an fɛ sa dɛ n'an ma wuli k'an jɔ ka kɛ fanga ye u b'an ka dugukolo minɛ na san 10 ɲɛna kɔfɛ sɛnɛkɛla bɛɛ ka dugukolo bɛ bɔ a kana sigi o la k'a sɔrɔ sariya bɛ yen sariya min bɛ yen o sariya
sariya sigira ale kuma min fɔ anw ka sariya sigira o ɲɛ parce que anw ka sariya bɔtira 2017 loi dɔgɔniyali kɛra ye o ye kɔsɛbɛ ko de nka u mago t'o la parce que anw ye cikɛlaw ye parce que an mago t'an yɛrɛ la fɛnɛ an bɛ t'an yɛrɛ di si hali sini politique mɔgɔw bɛna kana kɔgɔ ni sukaro ni bula d'an ma ni t-shirt an bɛ taa voter u ye u bɛ sɔrɔ k'an mago sa ni nkalon don ni tiɲɛ don a bɛɛ b'a kalama an mago t'an yɛrɛ la an t'an yɛrɛ ka hakɛ ɲini walima an bɛ t'an yɛrɛ di maa fu ma ne bɛ min fɔ a ɲɛna cikɛlaw n'a bɛ wuli ka jɔ a ye wuli ka jɔ n'a sigilen a ye wuli ka jɔ an ka ko kɛ sa ko min b'a to jamana in kɔnɔ anw fɛnɛ nɔ bi a bɛ dɔn an bɛ bonya an ɲɛrɔji bɛ se n'o tɛ maa si mago tɛ cikɛla la fanga si mana Mali la min mago bɛ cikɛla la u bɛ k'an nɛgɛ ko Malikura mun kɛra mun ɲɛ labana aw ye mun ye cikɛla an ka baara la ne ma fɛn wɛrɛ dɛ fɔ dɛ mais an ka baara la mun ye labana hali ɲinan u m'a fɔ ko angɛrɛ namara la wa parce que la taa fɔ kuma bɛɛ t'a kuma na wa bagaji tolilenw ma san wa k'a bɛna di sɛnɛkɛlaw ma wa m'a fɔ bagajiw ma san wa donc fɛn ma yɛlɛma ni fɛn yɛlɛmana o tɛ se ka kɛ o ni Malikura ko tiɲɛ o man ka kɛ bilen o de la an b'a to an ka ɲɛ yɛlɛ ne kɔni bɛ min fɔ an ɲɛna a y'a ɲɛ yɛlɛ kuma min bi kana sɛnɛkɛla n'i y'a mɛn ko tiɲɛna gɔngɔ wulila de i sen bɛ dugu la de n'i y'a mɛn k'i ye sɛnɛkɛla dugukolo de b'i bolo ni dugukolo bɔr'i bolo i bɛna ka na ka n'i da kɔfolo mun na ji bɛ taa n'i ye ji bɛ ka taa ni maa jɔlen Bamakɔ yan bi minnu dalen bɛ kɔfolo ni fɛnw kɔnɔ parce que taayɔrɔ t'u la. Ni tun ye Ibrahima Kulibali ni tun y'ale kan ye jɛkulu in kɛrɛnnena ɲɛmaa a kɛnɛ kan min ye cikɛla dɔw ye kɛrɛnnena Dawuda Kone ani Sankafo présidente n'o ye Fatumata Jara olu ye kuma min fɔ a ko senfɛ o filɛ. Kibaruya fɔlɔ min n'an ka président bɔra k'o fɔ o kɔni ye kibaruya min ka di anw tulo ye kosɛbɛ. An ka laɲini na an ka baro in tagara ten a b'i kɛ kalan ye anw yɛrɛ kan an bɛ se ka taa an ka mɔgɔw ladɔnniya ni min ye kosɛbɛ. A y'a fɔ cogo min an sɛnɛkɛlaw an balen don an yɛrɛ la kama sɔrɔ sɛnɛkɛlaw de jamankuru ye Mali kɔnɔ yan jamankuru min ka ca sɛnɛkɛlaw de y'a pɛmɛ mais o bɛɛ lajɛlen na anw sɛnɛkɛlaw bi kɔfɛ an jatelen tɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la o ye kibaruya min na a kumakan diyara ne kosɛbɛ n bɛ se ka segin ka taa min lase n tɔw ma n y'a jigiya k'a fɔ an bɛna kuma caman faamu an bɛna ko caman faamu an bɛ se ka taa min kɛ somɔgɔ sama ye sɛnɛkɛlaw ka sira kumakan min b'i bolo ka fara nin kan o de ye hali sisan an sɛnɛkɛlaw an ka an kɔfilɛ ni an yɛrɛ ye an ka koto ɲɔgɔn ta la an ka kan yɛrɛ fɛ an ka kɛ fanga ye fanga min n'a lakodɔnlen don welekan min bɛ ne bolo o de ye nin parce que an sɛnɛkɛlaw an kɛlen don bolokɔfɛ fɛn k'a sɔrɔ ni jɔsen bɛ jamana in kan anw de ye jamana in jɔsen fɔlɔ ye o wele da kan de bɛ ne bolo ka ɲɛsin baden sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen ma. Ne ye Sankafo ɲɛmɔgɔ ye Senope y'an wele an bɔra Sanga na an nana pour que an ka se ka faamuya caman sɔrɔ sɛnɛ kan ani dugukoloko kan parce que dugukoloko kɔlɔlɔ bonyɛnnen bɛ surtout sɛnɛkɛlaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya san anw yɛrɛ fɛ yen bi anw yɛrɛ ka dugu saba bɛ yen bi o y'a mɔgɔw minɛ ka n'u datugu ka hakɛ kama an ye ɲɔgɔn faamuya kɛ préfecture la don ne yɛrɛ tun bɛ yen a fɔra k'an ka commission sigi pour que ka se ka sɛnɛkɛlaw ka dugukolo défend parce que dɔw ka hakɛ minɛn'u la n'o ye cɛ kelen so denba wɛrɛ tɛnɛna olu ka hakɛ minɛn'u la parce que hectare 20 bɛ dutigi min bolo du duuru bɛ se ka kɛ du kelen kɔnɔ n'i y'o ka hectare 20 minɛ ka dɛmɛ d'o ma degun nana a kuma nana wuli min kɛ ala y'a kɛ an ye ɲɔgɔn ye préfecture la commandant min tun b'an fɛ yen ko Namagantu ale ni central Kanta olu y'a jira k'a fɔ an ka commission sigi ka sɛnɛkɛla ninnu ka hakɛ défend parce que an ka jeune minnu bɛ ka cause in défend olu ye mɔgɔ 7 min cɛ kelen sokan ninnu ye cɛ min nana bin ka taa cɛ 40 na ka ca 30 ye olu bɛɛ b'u bon an kɔni tun bɛ sariya min don an na o y'a ye sisan n'i ka hectare 20 minɛ i la normalement ka hakɛ kan ka d'i ma donc o hakɛ in de dɔgɔyara parce que hectare 20 minɛ minnu na u ye demi de d'u ma cɛ ninnu minɛlen min muso ninnu nana se anw ma donc a y'a sɔrɔ ne tɛ yen ne de y'a ɲɛ adjoint wele a taara muso ninnu kuma ɲɔgɔnya n'u ka cɛw minɛ musow nana ni baramaw ni sɔngɔlaw ye k'u bɛna tobili kɛ fanga bolo sera muso ninnu yɛrɛ ma k'u bugɔ welewelekan min bɛ ne bolo kuma ka se fo Asimu ma vraiment n'i y'a mɛn jamana muso de don ka cɛw minɛ ka n'u datugu ka musow bugɔ vraiment u ka kuma u ka se ka sɛnɛkɛlaw ka hakɛ d'u ma. Ni tun ye Dawuda Kone ani Sankafo musolakaw ka ɲɛmaa Fatumata kuma tɛdɛ bɛ cikɛlaw ka hakɛ ko don ka fɛn min fɔ nin yɔrɔ in na jamana sɛnɛkɛlaw u yɛrɛ de janbɔr'u yɛrɛ la n'a fɔra diɲɛ jamana baw la n'a fɔra jamana minnu bɛ yen k'olu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ko bolomani bɛ olu ma cikɛlaw de bɛ don ba la nka anw ka cikɛlaw ɲɛmaa minnu bɛ sigi an kunna an yɛrɛ bɛ minnu ta dɛ olu caman bɛ yen n'olu welela tɔnsigiw la ka sogo ni boisson kɔni sɔrɔ ka ban olu bɛ ɲinɛ kɔmɔw kɔ a caman bɛ yen mɔntɔgɔla ni bɛ don olu ma olu t'a dɔn bilen k'u dugumamaw yɛrɛ bɛ cogo min na wa cikɛlaw anw de bɛ ɲɛnɛbagoro la foro kɔnɔ na anw ka ɲɛmaaw u bɛ mobili dagabanaw ni so dagabanaw cikɛla ɲɛmaaw cikɛlaw bɛɛ lajɛlen musaka bɛ bɔ cikɛla de kunna nka cikɛla tɛ jate bala dɛ san o san an bɛ kule la ko balo bɛ ka gɛlɛya ko jamana bɛ ka nin hakɛ in ta cikɛlaw ye nka n'i y'a lajɛ san o san cikɛla bɛ sɛgɛn ni ɲɛnɛbagoro min k'a ka foro kɔnɔ na ka tila k'a ye hakɛ min kan ka ye a bolo o hakɛ t'a bolo o ye dabalibanko ye kosɛbɛ nka n'a fɔra k'a ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ t'an fɛ yen dunun ni bala an bɛ jama min bɔ maa si tɛ yen min bɛ se k'a ɲɔgɔnɛ bɔ wa n'olu nana fana an kan ka se k'an kungo min f'u ye ani gɛlɛya minnu b'an na
balan b'i da ɲɛ dɛ kumakan cɛɲi de bɛ labɛn min bɛ yen o min tɛ yen o ɲuman na o bɛɛ lajɛlen de bɛ fɔ nin de bɛ kɛ sababu ye ne ka se ka cikɛlaw coro yɔrɔ caman na ne k'i bɛ kuma wa i ka dɔn ne kumana kuma jaabi laban b'u la hali ni porotora k'a fɔ u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'e kɛ komi n'a fɔ e yɛrɛ de tɛ faso in maa ye k'o sababu kɛ gɛlɛya minnu b'a la i bɛ n'o gɛlɛya min fɔ o ma gɛlɛya fɛ k'a bɛɛ lajɛlen namu k'a fɔ k'a bɛɛ cɛ ka ɲi nin ye cikɛlaw a kɛra sababu ye ne ka kɔlɔlɔ caman bɛ yen ne ka se k'a dili don u ka gɛlɛya caman de bɛ yen minnu bɛ yen k'a sɔrɔ n'a dɔw fɔra faama ye a bɛ se ka bali nka a tɛ fɔ dɛ k'o sababu kɛ n'o fɔra ɲɛmaa minnu b'a kɛ hukumu kɔnɔna na o y'a kɛlen k'o dɔ kɔbɔ fiɲɛ na nin de kɛlen bɛ sababu ye ne ka gɛlɛya lase cikɛlaw ma fɛn bɛ fɔ cikɛlaw ka wulikajɔ kɛ hali bi u kɛ u bolo di ɲɔgɔn ma ka se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan k'a yira jamana na anw de bɛ ka dulɔki bɔ k'a da jamana ye nka jamana yɛrɛ kan ka hakɛ ni jamana ka tɛmɛ nin sira fɛ n'o kɛra sɛnɛ yakubalen ye o bɛ sabati ala k'o hakilila d'a ma n'o tɛ san o san maa minnu bɛ kule la cikɛlaw de bɛ kule la ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ala kɛ jamana ye ne ka kolosuma ne cikɛlaw ma lafiya jamana kɔnɔ na jamana lafiyali sɛnɛ hukumu kɔnɔ na walima dun ka fa hukumu kɔnɔ na a bɛ gɛlɛya de ala ka kile ɲuman d'a ma n'an bɔra yen minisiri Soumaoro ka baara ɲɛsinnen bɛ jako ni izini ko ma ale bɛ wulikɛjɔw la ni ka taa cakɛdaw la a taara APIMAL la o tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ faraɲɔgɔnw bila yen ka taa lajɛ baaraw bɛ sen ka cogo di mun ni mun de kan ka kɛ hali bi jamana ɲɛmaaw bɛ wulikɛjɔ mun na laɲiniw na ka se k'olu lasabati o senfɛ APIMAL ɲɛmaa n'o ye Mamadu Ndiaye ye o kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ gɛlɛya damadɔ minnu b'an kan ni minisiri ko k'a b'an dɛmɛ ka bɔ a kan n'o bɔra a kan i bɛ se k'i to i ka so i bɛ se k'i to Angleterre i bɛ se k'i to Australie k'i ka papiyew bɛɛ foto ta k'a don bɔlɔlɔ kɔnɔ k'i ka wari sara Orange Money fɛ Visa fɛ an b'i ka papiye ci ma ka sɔrɔ i ma bɔ i sen bɔ i bolokɔrɔ ka na anw bara yan nɔ o y'a fɔlɔ ye a filanan ye mun ye ka mɔgɔw dɛmɛ k'u ka sɔrɔw yiriwa e tun ye APIMAL ɲɛmaa kan ye Mamadu Ndiaye o kɛnɛ kan minisiri bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ jago ko ni izini ko ma n'ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Musa Alasani Jalo ale ye kuma min fɔ taama in senfɛ ye o filɛ se ka wuli Mali kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka bɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ ka n'i sigi Mali kɔnɔ k'i ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ k'a baara bɛ kɛ k'a ban ni nɔgɔya ni lafiya ye min b'a to papiye ko ma y'a la e yɛrɛ ma bɔ i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka sumaya o y'a fɔlɔ ye a filanan an ko anw ka jamana ka tɛ se ka jɔ an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la an ka jamana ka sɔrɔ tɛ yiriwa n'an ma izini ko don baara la an nimisi wasara a diyara an y'a bonyana ma u bɛ sira min ka sira ɲuman don gɛlɛya dɔw b'a la nka ni ala sɔnna ma gɛlɛya ninnu n'an farala ɲɔgɔn kan ani minisiri wɛrɛw an bɛ se k'o gɛlɛya wuli don nataw la ne tun ye minisiri Musa Alasani Jalo ne tun ale kan jago ni izini ko minisiri ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ wulikajɔ b'u fɛ sen na ala ka wulikajɔ ne ka sabati n'an bɔra ye muso lasiribatɔw olu ka lajɛli nafa ye mun ye ani mun ni mun de bɛ yen n'o de kan ka kɛ o ye hakilila ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o de sɛbɛkɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔya minnu bɛ n'olu ye ko Jeune Club o maa dɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Seydou Kulubali la a nafa ye mun de ye ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn consultation prénatale ye jumɛn de ye muso kɔnɔba bɛ lajɛli min kɛ dɔgɔtɔrɔso la a ka kɔnɔmaya kɔnɔna la kɔnɔmaya ye kalo 9 ye o kalo 9 kɔnɔna la muso kɔnɔma kan ka lajɛli ko 4 de kɛ muso o muso bɛ yen ni min tɛ lajɛli nin kɛ kalo 9 in kɔnɔna la a t'a kɛ wa a t'a kɛ ka ɲɛ layi a bɛ se ka na ni muso ka ɲɛnamaya la dankari a bɛ se ka na ni dankari ye den yɛrɛ ka ɲɛnamaya la banaw yɛlɛmataw bɛ se ka yɛlɛma den fɛ jiginniw bɛ se ka gɛlɛya a bɛ na ni joli bɔn ye fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma mɔgɔw ma sigi ni min ye donc an bɛ min fɔ an balakaw ye somɔgɔw ye musocɛw ye une fois que muso bi lajɔ muso kan ka a senfa joona joona ka taa dɔgɔtɔrɔso la lajɛliw bɛ kɛ jolitaw bɛ kɛ arajow bɛ kɛ donc dɔgɔtɔrɔw b'a lajɛ bana minnu bɛ yen minnu bɛ se ka furakɛ u bɛ furakɛw sen kan u bɛ furakɛ minnu tɛ se ka furakɛ précaution bɛ ta ni yɛlɛma bɛ don lajɛli rythme na o yɛlɛma bɛ don a la. ni tun ye Seydou Kulubali ni tun ale kan ye dɔgɔtɔrɔya minnu n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ musow ka gɛrɛsɛgɛ ko yɛrɛ olu lasabatili ma ale y'o ma ye jiginni hukumu kɔnɔna na musolaka minnu n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ muso jigin ma n'o ye sage-femme ye o musolaka dɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jɛnɛba dugu de la ale yɛrɛ b'i hakila di nin baara in kan muso ka lajɛli a nafa ye mun de ye an ka lamɛn. Consultation prénatale a nafa ye den bɛ sauver ba fana bɛ sauver i b'a jateminɛ dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ minnu tɛ peseli ye a dɔw caman mana jigin kɔfɛ jelibɔn bɛ se k'u sɔrɔ san'u ka jigin fana n'u ma peseli min kɛ a dɔw ka tension bɛ yɛlɛ dɔw ka jabɛti fana bɛ yɛlɛ joliko dɛsɛ fana bɛ se ka dɔw sɔrɔ mais n'u ma peseli o si tɛ dɔn f'u jigin don a dɔw jigin don n'a y'a dɔn sago mɔgɔ minnu ma peseli kɛ 100 sara la dɔw denw bɛ se ka problème sɔrɔ parce que n'u jiginna den tɛ t'u bolo o bɛ taa sɔrɔ den sɛgɛnnen don fura dɔw de kan ka di muso kɔnɔma ma minnu fana
bɛ den lafiya ba kɔnɔbara la olu m'o fura ta fer bɛ se ka k'o la vitamine minnu bɛ di muso kɔnɔma o vitamine fɛnɛ b'o la. ne tun ye jɛnɛba dogore ne tun y'ale kan ye cette femme do a fɔra cogo min na ni muso ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ an k'an janto an yɛrɛ la k'an janto la o dɔ bɛ dɔ la min ɲini fɛn ni ala sɔnna ma a bɛ sɔrɔ o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na janto yɛrɛ la o kɔrɔ cogo ka ɲi ne tɛ taa kɛnɛyaso la n tɛ taa peseli la a dɔw bɛ yen k'a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ala k'an kisi o ma n'an bɔra ye denbajala anw ka jamana kɔnɔna na n'a fɔra ko denbajala ye mun ye sanko kɔɲɔmuso yɛrɛ a ka jala bɛ di maa minnu ma jala di kun ye mun yɛrɛ de ye jalako yɛrɛ a nafa ye mun ye bi ni kununko dafara ye mun ye dɔw b'u ka sariya dɔw ko senfɛ an ka maa dɔw lamɛn. ka mɔgɔ bɔ famille kɔnɔ ka kɛ jalatigi a bɛ taa denba de représenter parce que jalatigi bɛ bila mɔgɔ kɔ ka taa mairie la ba tɛ se ka tugu kɔ ka t'i ka mairie la jala bɛ ta a bɛ fɔ ko karisa ye marraine ye an fɛ bamanan an b'a fɔ ko jalatigi donc jala bɛ ta ka d'o tigi ma ni den ka démarche fɛn o fɛn wulila dans la famille jalatigi de b'o démarche kɛ den ka kunkolola don sange kɔnɔ den ka kunkolo hali ka den ta ka taa bila kɔɲɔso la a cɛ bara jalatigi de bɛ taa di a cɛ ma kɔɲɔso la den ba tɛ se k'o kɛ donc jalatigiw bɔ kun ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de. sisan taw kɔni kɛra n fakɔrɔba muso turu b'o de la o b'a siri n'tɛ fɔlɔ la ni jala tun bɛ di mɔgɔ ma ni den min wololi ɲɛna kɔɲɔ kɛlen bɛɛ tun bɛ ta k'o di kɔɲɔmuso ma fɔlɔ donc hali n'o kɔrɔbayara tun kɛ mɔgɔ ye e de b'a ka jala siri e de b'a ka fɛn bɛɛ o de tun ye fɔlɔ jala ko ye mais sisan ta ye komi kansinamuso b'a siri tulu bɛ karisa la min dir'i ma k'i k'o denwuli kɛ de o den kɔɲɔ don mana se e de bɛ tila k'o jala siri a tun bɛ kɛ ten fɔlɔ. sisan muso ma jala la bi kɔɲɔ bɛ kɛ i n'a fɔ dimanche bi jeudi sisan o tɛ mairie kɛ sɔgɔma u mana bɔ mairie kɛyɔrɔ la jalatigi de bɛ kɔɲɔmuso la sigi sisan tile 3 la donc maɲabaga dɔw fana b'a la sigi saafɛrɛ ni kunkoli kɛra fini finman min bɛ biri kɔɲɔmuso kun na jalatigi b'a ka biri kɔɲɔmuso kun na fɔ n'o y'a sɔrɔ dɔ maralen bɛ den woloba yɛrɛ bolo ani gulokiba min kan ka don kɔɲɔmuso la k'a kun ko filen min bɛ kɛ k'a sen ko i bɛ filen san ka fu san ka safunɛ san o min bɛ kɛ ka kɔɲɔmuso kun ko. jalatigi ka laadalafɛn o ye cɛ ka gulokiba seli tapi kɔlɔsi ani cɛ ka bajo i b'a bila fugan tasa kɔnɔ ani tasa super bon ni fini kɔni fini min se hakɛ mana k'i b'o k'a la bazɛn ni vaxu la min se mana k'i kɔɲɔso fɛnɛ ta b'a la jalatigi de bɛ kɔɲɔso minɛnw fɛnɛ bɔ kɔɲɔmuso ka dumuni bɛ kɛ tasa min kɔnɔ a n'a ka koli balan ani furunɔ ni barama ninnu ani kɔɲɔso la wusula min kan ka wusu 7 jours in kɔnɔna na i b'olu fɛnɛ bɔ. sisan ni denbajala b'i kun i bɛ diɲɛna fini bɛɛ ɲini ka taa pour que i ɲɔgɔn kana ye bamakɔ ya don o ye yɛrɛ nɛgɛ ye parce que mana kɛ cogo o cogo i ɲɔgɔnna bɛ bɔ fɔlɔfɔlɔ musokɔrɔbaw ka jalasiri olu tun bɛ ala minɛ ka fɛn kɛ min se b'u ye u b'o de ta ka t'u ka jala siri olu dan ye i bɛ complet kelen don ka kɔɲɔ kɛ n'a ye fo ka kɔɲɔ baw kelen b'i la mais sisan jalasiri denba hakili la ale ka pari bɛɛ ye o sɔrɔ waati tɛ kelen ye waatiw fana tɛ waati kelen ye sisan ta yɛrɛ jira jalasiri ye parce que hali sisan ne ɲɛ b'a la mɔgɔ bɛ jala kani munna a ma nin jala di yan o bɛɛ ye sɔrɔ ye o mɔgɔ tɛ se k'a cɛ jala yɛrɛ tɛ siri sisan ka bɔ ni histoire ma k'a la ale yɛrɛ ko i ma nin ka fɛn kɛ ka da i se la o de ka d'ale ye. ni tun ye an balaka dɔw kan ye denba jalako la tiɲɛ don n'a fɔra ko jala b'i kunna bi o dɔw bɛ yen ha o ye ko daminɛnen ye sa dɛ k'a sɔrɔ don kelen nɔ fɛ walima waati kelen f'u b'a fɔ ten n ye n den bange de ka si ka bange ka tile ka bange nka o kana kɛ lafiyatɔla kana kɛ doni sigi kojugu ye maaw kunna ko jala b'e kunna ala k'a tile ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na sira sɛbɛn mun b'e bolo bi. sɔgɔmada fɛ foli an b'a di an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔya yamaruya kɔnɔ an bɛ taga burkina faso jamana kɔnɔna na nasungu ni ale bɛ burkina ale kɔrɔ yan fan fila la fɛ burkina fintigilakaw ye wulikajɔba kɛ tile 2 kɔnɔna na o banbagaci kofɔlenw kama u sera ka banbagaci maa 20 ani kɔ u y'olu bɔnɛ u ni na ka tila ka tɛgɛ kɛ u ka maramafɛn caman kan nin wagati in na u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔw la hali sisan nɔ n'an bɔra an bɛ taga Nigeria jamana kɔnɔna na tɛnɛndon Nigeria jamana ɲɛma ale tagara Faransi jamana kɔnɔna na nin wagati kofɔlen na a yɛrɛ bɛ yen nɔ sabula a segin don o ma fɔ fɔlɔ a yira la fɛnɛ k'a fɔ ko nin taama in yɛrɛ la ko Nigeria ale ka masakɛw ka pankuru jigi ko pankuru ko o minɛlen bɛ Faransi jamana fɛ ale ni Suisse jamana fɛ k'a bɛ se ka kɛ ko Nigeria jamana ɲɛma bɛ ka taga o ko de la nka o koba in nka a ma se ka sɛbɛntiya kosɛbɛ sabula a yirala k'a fɔ k'a taara pankuru min yɛrɛ la Faransi jamana kɔnɔna na ko tun ye o pankuru kofɔlen ninnu dɔw ye n'an bɔra yen an bɛ taga Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ka sanga ni banakisɛ min bɔlen bɛ sisan n'u b'a wele ko mpox fɔtogoya wɛrɛ la n'a bɛ fɔ ko variole du singe Côte d'Ivoire marabagaw y'a yira k'a fɔ ko a yira maa 28 na olu maa 28 na k'a ye maa kelen ka a ye kɛra o sata ye
kunnafoni yɛrɛ bina kunun tarata don kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko bina wulikajɔw ni fɛɛrɛw kɛ k'a banakisɛ yera mɔgɔ mun na ka se ka olu bila u damana yaasa kana se ka yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛw fɛ n'an bɔra an bɛ taga RDC Congo jamana kɔnɔna na ka sangani ni banakisɛ kofɔlen ye hali sisan ni o ye variole du singe a yirala k'a fɔ k'a yira maa 500 ani bɔɲɔgɔnko la ko olu de kɛra banakisɛ in sata ye u ye wele bila u ye Nations Unies ma k'u ka se ka u dɛmɛ ni fura ye fura min bɛ se ka to ni banakisɛ u bɛ se ka kisi a ma cogoya min na n'an bɔra ye fɛn min ye CEDEAO ye lajɛrɛ dɔ kɛ Abidjan dɔgɔ furancɛ tɛmɛlen kɔnɔna na o lajɛrɛ senfɛ Nigeria ale ka ciden kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na a ye laseli kɛ ka yira AES jamana la ni o ye Burkina ni Mali ni Niger k'u kana don CEDEAO ale la wa fɛnɛ ko dunan natɔw la k'u bɛna ciden kɛrɛnkɛrɛnlen bila ka taa ni jamana saba ni bɛɛ lajɛlen na u ka se ka kɛ kumadaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa bɛɛ bɛ se ka na cogoya min na ko ŋɔni tɛ ko ni jamana saba bɔlen CEDEAO la ko bɛ se ka kɛ sababu ye ko ka bɛnbaliya ko ka a sinsin hali san jamanaw kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ na anw yɛrɛ fɛ yen nɔ Mali la anw yɛrɛ ka kɛnɛya minisiri ale ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko banakisɛ min ni a bɔlen bɛ sisan ni o ye variole du singe ko a yirala k'a fɔ k'a ma ye maliyɛn si la Mali kɔnɔna na ko nka ko bɛɛ lajɛlen k'i janto yɛrɛ la ko sabula ko a yelen bɛ an dafɛ jamanaw kɔnɔna na a ye min sɔrɔ kɔngɔna kunnafoni na ka fara an yɛrɛ ka jamana kunnafoni kan ni tun la kumaba dɔ ye an cɛ siratigɛ kunnafoni ɲɛna an ka jamana ka se diɲɛ jamana bali yɛlɛma Ala ka basigi badabada ani k'o sabati